aw ye faw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an minnu bɛ ka a lajɛ aw bɛɛ lajɛlen folen don ka dɔ ko wagatiw cogoya kan a y'aw bisimila bi Mali kunnafoni kan bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la alamisa su ka dugujɛ juma la o kɛra mawuludu ye ni o ye silamɛya diinɛ maaw ka nisɔndiyaba ye ka sanga ni alakira o bangeli ye min yɛrɛ kɔni kɛnɛ bɛ laɲɛnamaya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la o la fɛn min ka dɔ ka fɔ a bɛ laɲɛnamaya yɔrɔba fila min ni jama yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka caya o bɛ tali kɛ Yɔrɔ du Sahel fɛn min ye Buye Mamadi ale yɛrɛ kɔni fɛ ni nɔ ni min na tijaniyaw bɛ bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa mawuludu la ɲɛnamaya u ka sekoba yɛrɛ o kɛrɛfɛ o kɔfɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna la fɛn min an ka jamana o conseil islamique du Mali mɔgɔ ɲɛma o yɛrɛ fana kɔfɛ ni ale ansaru yɛrɛ ka guide spirituel ale fana bɛ mawuludu kɛnɛ sigi stade du 26 mars kɔnɔna la min na jama bɛ bɔ kana yɔrɔ o fana lafa kosɛbɛ ka mawuludu yɛrɛ la ɲɛnamaya yen nɔ ɲinata yɛrɛ kɔni donna okumu min kɔnɔ o de kɛra nin ye an b'a fɔ ala ka sacha mawuludi yira an kɛnɛmana. An ka jamana kɔrɔnfɛla o la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ musow ka centre ba min bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen don bolola broderi o ma o kama alamisado septembre kalo tile 4 san 2025 ka sanga ni jɛkuluba min sigilen ni o ye Tɔnbɔkutu dugudenw minnu yɛrɛ kɔni bɔra sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ wɛrɛw ma ni o ye association des ressortissants et sympathisants pour le développement du cercle de Tɔnbɔkutu olu ka jɛkuluba kɔni ni musolaka kofɔlen ninnu dɛmɛ ni broderi kɛ machine mugan bɔɲanko ye min yɛrɛ baaraw kɛra ka sanga ni alamisa don ye. An sɔgɔn ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni alamisa don septembre kalo tile 4 san 2025 an ka jamana fintigilakaw kɔni tigɛ kɛ maa saba bɔɲanko la maa saba minnu ni siga kɔni kɛlen don la k'a fɔ ko u ni banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka sanga ni seerew ka ɲɛfɔli a yirala k'a fɔ ko ni maa saba ninnu yɛrɛ kɔni sigana bin'u kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'u ni banbagaci wale tigilamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ wagati min na i ko sisan tigɛ kɔni dara u kan k'u sɛnsɛn ka taa ni u ye an sɔngo yɛrɛ ka militaire kɔnɔna la. Alamisadon kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi an sɔngɔ marabolo la fɛn min ONG Welfare Unger Welfare ale kɔni ye dɛmɛ don kɛ ka taa maaw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ kɔni ni baloko gɛlɛya bɛ u la kosɛbɛ fɛn min ye Bankasi marabolo kɔnɔna la dɛmɛ min bɛ tali kɛ malo kilo 50 bɔrɔ o caman o la fo ka taa se tulu litiri 5 bidon o caman fana o ma fo ka taa ka se sugoro ani ka dɔ ka fɔ manjiniw olu caman tarakadi ni denbaya kofɔlen minnu yɛrɛ bɛ degun o kɔnɔna la ka sanga ni waleya marabolo ɲɛmɔgɔ ye foli ba kɛ ka taa ni ONG in ye. An ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka sanga ni u ka wulikajɔ ani u ka adamadenya dɛmɛw yɛrɛ kɔni ye olu kɔni ye dɛmɛ do kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri so min ɲɛsinnen musow ka ko ɲɛma ni o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ni a ɲɛma yɛrɛ madame Jara Jɛnɛba Sanogo olu kɔni ye enquêteurs kɔni ta k'u di musolakaw ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni nakɔ sɛnɛ olu ye dɛmɛdi baaraw kɛra alamisa don septembre kalo tile 4 a kɛra musow ka soba fila min bɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna la ba kɔfɛ ani ba ɲɛfɛ walasa ka se ka u dɛmɛ u ka nakɔ baaraw kɔnɔna la cogoya min na. Ko tiɲɛ don wajuli kɛra ale ka baara ye ka mɔgɔw waju ka u bɔ fili olu sira kan o de ye okumu kɔnɔna la fɛn min ye Ased Ibrahim Haidara ni ale ye o conseil ma ɲɛma o denkɛ Sherif Sumani Madani Haidara min yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni o fréquenté ye kosɛbɛ ale kɔni bɔra ka lasiri dɔw kɛ ka sanga ni tendance kura min kɔni bɛ ka sanga sɔrɔ Mali TikTok o sanfɛla ni o tɛ dɔwɛrɛ ye soirée Dior min yɛrɛ la muso minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa appartement ta u bɛ dɔn kɛ ka u yɛrɛ la nisɔndiya min n'a yirala k'a fɔ ko soirée Dior ninnu kɔfɛ ko fɛn min ye waleya wɛrɛw de dogolen don a kɔrɔla la ko min yɛrɛ la ko fɛɛrɛ kan ka kɛ ka se ka fu siri waleya in yɛrɛ kɔni danna ka d'a kan a bɛ san caman bɔ bi sabar kɔni interdilen don an ka jamana kɔnɔna la ni an ko ma ko sabarni nka ni a tagala soirée Dior ninnu na u bɛ nin dɔn ninnu de kɛ u bɛ nin waleya ninnu kɛ wa min yɛrɛ fana na muso minnu fana bɛ i n'a fɔ gin n'u ka baara ye muso minnu bɛ u ɲɔgɔnnaw kanu olu fana caman bɛ nin waleya in kɔrɔla la min bɛ kɛ u yɛrɛ ka rendez-vous n'u ka rassemblement yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni dogodogoli ye ka tila k'a ta k'a yira diɲɛmɔgɔ la bɔlɔlɔsiraw
o sanfɛla la o kama fɛn min Ibrahim Haidara ale kɔni bɔra ka nin waleya ninnu kɔni olu lakari kosɛbɛ bɔlɔsira olu sanfɛla la min na maa dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko a yɛrɛ fana ye o dɔn cogo di nka f'a ka faamu k'a fɔ ko diinɛ lasela ale kɔni ka baara ye ka maaw ladi ka maaw bilasira o waleya dɔw la a bɛ a dɔn ka sɔrɔ hali ni a yɛrɛ ma don a kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ni kunnafoni adamadaman ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na an b'a fɔ aw k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.